Tirifila tele lajɛbagaw an ka foli b'aw ye an bɛ jama in bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn sera yan nɔ an bɛ bɛɛ fo bi an bɛ commune 5 la ani directeur national des routes an ye jɛmukan in dɔ kɛ a y'a yira an na k'a fɔ ko sira dɔw bɛ yen minnu dabɔlen don commune maire kama donc olu de kan k'u janto sira ninnu na o b'a yira k'a fɔ u kan k'u janto u ka commune denw ka lakana fana la o hukumu kɔnɔna la an y'a ɲini ka maire lasigi walasa an n'u ka kuma u yɛrɛ kɛlen don ka labɛn minnu kɛ walasa u ka commune denw ka lakana bɛ se ka sabati o de ye an seko ye yan commune 5 mairie la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dugutigilakaw maire fɛn fɛn bɛ yan nɔ an bɛ bɛɛ fo donc bi an nakunba ye o de ye an bɛna maire ɲininka est-ce que tiɲɛ don sira dɔw bɛ yen ko maire yɛrɛ kan k'u occuper o siraw la n'o y'a sɔrɔ o siraw bɛ yen nɔ a b'o jaabi d'an ma an b'i fo ka d'a kan i sɔnna k'an ka ɲininkaliw jaabi an ye donc ɲininkali fɔlɔ est-ce que siraw bɛ yen sira mun ni maire kan k'u occuper o siraw la. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yani ka ɲininkali jaabi n ka dugutigiw bɛɛ lajɛlen fo ka commune 5 alimami kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo service fɛn o fɛn bɛ commune 5 kɔnɔ ka ɲɛmɔgɔso kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo an ka acteurs locaux n'o de b'an ka kin kelen kelenw kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'a f'u ma k'u bisimila o tɛmɛlen kɔ ala ka ni sababa bɛ ni sigikafɔ nin a nafa ka bon ni gɛlɛya bɛ bamakɔkaw kan bi n'i ye siraba ka gɛlɛyaw bɔ a la a tɔ bɛ dɛn ala ka to ni sigikafɔ nin ka kɛ sababu ye maaw ka hakili sɔrɔ ka da kan siraba dilanla maaw fɛ maaw ɲɛ o n'a ta bɛɛ siraba bi dankari la an ka ɲɛnamaya la don o don ni nin sigikafɔw cayara a ka kɛ sababu ye maaw ka fɔtaw lamɛn janko kisi ka kɛ o tɛmɛlen kɔ ko siraba dɔw bɛ sigidaw la kafow kɔnɔ kafo ɲɛma kan ka mun lakana kabini a fɔra ko ka fanga segin so n'an k'o ma décentralisation a baaraw bi sen na an bɛ don mun na ko bi o sira si tɛ en tout cas Bamakɔ kɔnɔ sira mun kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka bila kominiw ka bolo kan lakana hukumu kɔnɔ o sira si tɛ yen. Ok donc directeur de ka jɛmukan tɛmɛnen na a y'a fɔ an ɲɛna ko siraw bɛ dilan jamana bɛ siraw dilan mais i bɛ taa sɔrɔ sira dɔw bɛ bila olu ye commune ta ye donc i bɛ taa sɔrɔ o kow ma sigi sen kan fɔlɔ maintenant an bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que aw kɛlen don ka labɛn dɔw sigi aw ka commune sigidaladenw ka lakana kama siraba kan. Alhamdulillah o wajibi de o tuma mun na an ko commune jama ka d'anw na k'an bɛ an seko yira u la kabini o wagati anw y'an ka fɛɛrɛw da domaine bɛɛ la donc o la fɛɛrɛ b'anw bolo mun bɛ se ka maaw lakana an ka siraw kan a fɛɛrɛw an ti a ta k'a boloda polisiw kɔ a ti boloda
protection civile kɔ a t'i bolo da gendarmew kɔ mais a baara fanba o bɛ kinw de kɔnɔ ka da kan tuma mun na anw donna mairie kɔnɔ kin kelen kelen bɛɛ kɔnɔ an y'a jɛkuluw de sigi k'olu wele ko CDR, comité de développement de rue. Ballon woro olu bi fara ɲɔgɔn kan ka CDS sigi n'an k'o ma comité de développement du secteur. CDS mun bɛ kin kɔnɔ olu bi fara ɲɔgɔn kan ka CDQ sigi n'a bɛ f'o ma comité de développement des quartiers. Olu ye jamakulu ye jamakulu mun ni kin kelen kelen bɔlɔn kelen kelen sigida kelen kelen mun bɛ kinw kɔnɔ olu lakana o kalifalen b'o de la. Olu de bɛ sigi kɔnɔ ye u bɛ bɔlɔnw de kɔnɔ gɛlɛya mun de bɛ yen mairie bi bɔ a kalama kabini a bɛ boloda yɔrɔ mun na o de kosɔn o ye fɛɛrɛ fɔlɔ ye an ka kin kelen kelen bɛɛ fana kɔnɔ jɛkulu bɛ yen n'an k'o ma société civile o kin si tɛ commune 5 kɔnɔ ni société civile bureau tɛ mun na kinw fana kɔnɔ an selen kɔ mairie la an ye jɛkulu wɛrɛw sigi n'an k'o ma comité de salubrité ni jamakulu ninnu a bɛɛ de bɛ kinw de kɔnɔ olu de bi fara ɲɔgɔn de kan kin gɛlɛyaw kin lafiyaw olu de b'o de dɔn mun bɛ yen ni o gɛlɛyara ka tɛmɛ o yɛrɛ ka dɔnko kan u b'o layɛlɛ ka se commune na mairie sendi bi don o la mairie da bi don a la ala sago o sago n'i ye ɲininka an ka fɛɛrɛ minnu bolo dalen bɛ lakana hukumu kɔnɔ o dɔ de filɛ. An bɛ fɛ k'a dɔn commune 5 kɔnɔ yan monsieur le maire est-ce que a ye jateminɛ dɔ b'aw bolo mɔgɔ hakɛya minnu ye accident sɔrɔ commune 5 kɔnɔ ou bien mɔgɔ hakɛya minnu banana ani mɔgɔ hakɛya minnu tanyana accident fɛ san tɛmɛnen kɔnɔna la. yanni ka ɲininkali nin jaabi n bɛ foli ka se baarakɛɲɔgɔnw ma ka taa protection civile la ka tɛmɛ polisiw fɛ ka taa se gendarmew ma k'u ni ce olu de b'a to kunnafoniw fɛn o fɛn bɛ siraba kan anw mariw ka a lahala dɔn o hukumu kɔnɔ ɲɛkɔrɔsa mun dalen don o ye novembre 2017 ani kalo mun bɔra sisan ka sa k'a ta o tile fɔlɔ la ka na bila o tile 10 na kalo 2 kalo 1 ani tila a bɛ komi tile 40 jatiw o de bɛna di aw ma tile 40 o tumu kɔnɔ novembre kalo kɔnɔ mobilitigi 33 olu ye accident kɛ commune 5 kɔnɔ ka taa décembre kalo tile fɔlɔ ka na bila tile 10 na mobilitigi 28 olu ye accident kɛ mototigi la novembre kalo kɔnɔ mototigi ma 138 o ye accident kɛ ka taa décembre kalo tile fɔlɔ ka na tile 10 na ma 128 mototigiw la olu ye accident kɛ n'i ye jate minɛ u ye accident kɛ maa minnu na accident 32 olu kɛla sennamaw la maa minnu bɛ tɔgɔmala sira kɛrɛfɛ minnu bolila ka sira ganɔ tigɛ novembre kalo kɔnɔ sennama 32
accident kɛra olu la décembre kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔ sinama 26 accident kɛra olu la novembre kalo kɔnɔ nɛgɛsotigi kelen accident de kɛra o la décembre nɛgɛsotigi 4 accident kɛra olu la novembre kɔrɔ wotorotigi kelen o ye kasara sɔrɔ sira kan décembre kalo la wotorotigi kelen fana nka décembre la a ye fɔ min ma katakata ni tricycle dankarila o filala sira kan commune 5 kɔnɔ n'i ye ɲininka kunnafoni mun bɛ n bolo novembre ni décembre ka accident kan commune 5 na o de filɛ donc n'i y'a jateminɛ accident ko ye halisa a bɛ juguya ka taa fɛ n'i y'a jateminɛ ni jate tɛ tɛmɛ kalo 3 kan a t'o bɔ donc nin y'o accident hakɛya de fɔlen ye nɔ monsieur le maire est-ce que aw yɛrɛ kelen n'o ka labɛn jumɛnw yɛrɛ kɛ hali bi welewelekan na walasa ka se ka sirabankanbolilaw la sensibiliser halisa caman ka bɔ accident na ni welewelekan minnu b'i bolo. Alhamdulillah o welewelekan ti baw a bɛ tɛmɛ fɔlɔ an ka acteurs locaux n'an k'u ma dugu yiriwatɔn maaw ani société civile ani denmisɛnnin jɛkulu n'an k'o ma CNJ ani muso jɛkulu n'an k'o ma kafo accident a bɛ kɛ siraba de kan adamadenw de y'a dilan a ka lafiya kama n'i ye dekun bɔtɔ y'a la i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ la dɔ ɲinana sira dakun kɔ o hukumu kɔnɔ k'a yira k'a fɔ an ka acteurs locaux ninnu na sigi ka fɔ a ka sinsin bɔlɔnw kɔnɔ à travers les CDR a ka sinsin an ka kabila kelen-kelen bɛɛ kɔnɔ à travers les CDS a ka sinsin an ka kin kelen-kelen bɛɛ kɔnɔ à travers les CDQ et les bureaux de société civile. Anw faw anw baw anw dɔgɔw anw kɔrɔw anw denw olu de mobili ninnu moto ninnu ni nɛgɛso ninnu bolibagaw de ye u bɛ bɔ du dɔ de kɔnɔ an ka dɔn bɛɛ lajɛlen kungo y'i yɛrɛ labɔ bi ka bɔ so k'i bɛ taa i ni la hinɛ ɲini k'i bɛ taa denbaya dahirimɛ ɲini o bi kɛ sira mun kan ni m'i janto o la ka i janto i yɛrɛkun la dan bɛ kari i yɛrɛkun na dan bi kari du la dan bi kari sigida de la k'anw ka jɛ k'anw bolo di ɲɔgɔn ma sariya bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na hakɛ bɛ boli cogo bɛ an kelen-kelen bɛɛ la siraba kan duguba kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ka to o hukumu kɔnɔ sariya mun tara n'a ye dan sigi bolifɛn boli cogo la duguba kɔnɔ an ka to o sariya kɔfɛ o welewele dakanw o ye ka sin acteurs locaux ma ka ɲɛsin an ka finitigiw ma hakɛ de bɛ yen maa mun n'a tɛmɛna bolicogo dɔ kan sira kan dangakara la u ci laja
o sariya kisɛ minnu bɛ yen o de olu ka baarakɛminɛn de ye k'olu tɔgɔtɔ k'u labato k'u boli maa kelen kelen bɛɛ kan mun ni mun de ka kan. K'a ɲɛfɔ komini ɲɛmaaw ma ani jamana ɲɛmaa hakɛ de bɛ fɛn de la. A bɛ fɔ la ko jamana nin kɔnɔ ko maliyɛn mana bigi ta ka sɛbɛnni kɛ k'i tɛ fiɲɛ sɔrɔ a la. N'a ye a hakilila di i tɛ fiɲɛ sɔrɔ a la. O sɛbɛnni ɲuman ninnu o hakilila ɲuman ninnu ko u tɛ bato la. U tɛ bato la. Ni gɛlɛya bi jamana kɔnɔ bi o de filɛ. Ka wele da kɛ k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ko an kɛlen bɛ ka sariya minnu ta an k'u labato. An k'u labato. An ka fanga di à tous les niveaux. Ka da kan ni dugumama ni ko i bi fanga boli togo dɔ la ni mi hakili to i sanfɛmaa la e de bɛ fɛgɛya. I bi fɛgɛya dɛ. Donc o tɛ se ka to jamana kɔnɔ lafiya ka kɛ. An bɛnna ka kaban k'a fɔ mun ye sariya ye siraban kan boli sariya ye maa maa n'i ye dankara la dɔrɔn dankan ka kari e yɛrɛ de la. O batobaliya o de bɛ an ka accident ninnu caman sababu ye. Ala sago i sago. Ok donc jama la n'o y'a sɔrɔ ɲininkali bɛ mɔgɔ bolo k'a ɲɛsin an bɛ ka kuma fɛn min kan n'o ye sirako ye ani lakanako ni mɔgɔ bɛ yen ni ɲininkali ou bien hakilina bɛ mɔgɔ min bolo u bɛ se ka micro minɛ. Allo la ne tɔgɔ Ablaye Toure ne ye membre de la société civile ye bɔ Sabalibugu. Ne ta ye ne b'a ka hakilina fɔlɔ min fɔ maire ye min fɔ n b'a fɛ ka maire ɲininka est-ce que a bɛ ka baara kɛ n'u ye parce que n'i y'a ka introduction lajɛ il a atuba b'a bolo ka institut bali commune 5 kɔnɔ parce que il est entouré des membres de la société civile, les membres des jeunes, des femmes. Normalement a kan ka se ka o arambaya bolo min bɛ se ka institut bali o ye ne ka ɲininkali fɔlɔ ye. Mais ɲininkali filanan o ye contribution ye. O contribution ye mun ye n bɛ foli di Serifula télé ma. A ye initiative minnu ta a ka nin continuer. Mais n b'a fɛ ka min ɲini a fɛ avec vraiment les élus locaux, c'est-à-dire que a ka décentraliser a kana dans commune 5 mairie kɔnɔna na a ka essayer ka quartier cibler pour faire de telles choses avec tout ce qu'il a dit, le maire qui a dit avec tous ces regroupements là pour vraiment ka fɛn dɔw bɛ yen olu ka bali fɛn caman b'an ka commune kɔnɔ institut caman bɛ yen mais ni jama in farala ɲɔgɔn kan jama in bɛ se ka ɲɛba sɔrɔ a la k'a ban pewu ka sɔrɔ a ma kɛ nin a ma kɛ accident juguw ye ala k'an bɛn sababa ma ne kuma bɛ k'o de fɔ kuma la merci beaucoup. Yanni maire k'i jaabi n bɛ fɛ ka a f'i ɲɛna k'a fɔ nin ye jɛmukan de ye Serifula télé la a tɔgɔ Siraba Kumakan a bɛ bɔ mercredi o mercredi 21h30 segin bɛ kɛ ka bɔ samedi 13h30 donc jɛmukan in na an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ jɛmukan in kun tɛ dɔwɛrɛ foyi walasa siraba accident n'a kasara bɛ se ka nɔgɔya o bɛ ta nasira fɛn o fɛn kɛ jɛmukan in b'o de kan. Ale yɛrɛ ye société civile maa ye o hakili la kɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka o jaabi sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ mais o n'a ta bɛɛ awɔ an bɛ ka baara kɛ i n'a fɔ n ye baro ju jɔ cogo min na ni société civile ye k'i kelen kelen bɛɛ kɔnɔ ni kafo ye CNZ comité de salubrité CDQ sika si t'a la fewu
an ma foyi bolo jɔ ju jɔ mairie nin kɔnɔ kabini an donna n'an ma olu ɲin don a la. Merci beaucoup. Serifila TV mɔgɔw fo ni jɛmɔkan in na ni gɛlɛya mairie bɔra k'a fɔ sisan ni gɛlɛya bɛ Bamakɔ ka kan bi sirabaga kansara o bɛ ɲini ka 60% de ta donc ni télévision so sɔrɔla ka hakilina sɔrɔ ka na kuma ni sigida mɔgɔw y'o kan solution bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na an tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ ni foli tɛ mais a kana kɛ débat gansan ye n'u tilara la sariya minnu bɛ se ka appliquer cogo min na u k'o ɲɛɲini auprès de l'autorité an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na bamananw b'a fɔ ten i kana se ma o ka fisa wuli ka bɔ n ka ye ni fɛn ye cira bɛɛ bolo bi kunna minɛ na an bɛ commune 5 de la o b'anw intéressé bi sinon jamana bɛɛ don ou Bamakɔ bɛɛ de don anw ka jamana kɔnɔ bi n'i bɔra hali sen na n'i ye waati kɛ n'i ma segin i b'i wele bɛɛ hakili bɛ taa ko wɛrɛ de la kuma tɛ n'i bɛ bolifɛn na Manga commune ta de don commune 5 la kɛrɛnkɛrɛnya Sabalibugu ne ye Sabalibugu ka de à partir de 22h moto nunta de bɛ yen walahi goudron fitinin kan hali mɔgɔ fila tɛ se ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan kɛrɛfɛ mais i bɛ moto ye sanfɛ nu mais peut-être que an ka polisiw an bɛ se ka ne ka question bɛ poser mairie kun m'a poser polisiw kun sabu a se ka kɛ k'olu t'a kalama comme les commissaires sont là u ye disposition jumɛn ta o la ka moto nunta in dabila à partir de 22h 21h30 22h i bɛ moto nu ye sanfɛ dɔw yɛrɛ ka profession ye commune 5 la sa ko moto nunta donc n'i y'a sɔrɔ u ye mesure min ta o la u k'o ɲɛfɔ an ɲɛna en dehors de ça ne b'a fɛ k'a ɲini mairie fɛ n bɛ k'o question adressé mairie la a bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan ni nafa ka bon dɛ ko an m'a sɛbɛn papier kan k'a bila mais application k'o ye problème ye jamana in bana yɛrɛ de y'o ye e bɛ boli fɛn kan a bɛɛ kunna ko n'i sera mɔgɔ ma ko fɛn t'i bɔ a la kasaraw bɛ dabila cogo di i sera a ma i ye min kɛra n'o ɲɔgɔnna bɛ k'i la a ti kɛ ten o kuma komi jamana tɛ ka taa appliquer anw ta ye commune 5 yan est-ce que commune 5 bɛ se ka brigade dɔ bila sen kan min bɛ se ka mɔgɔw lakana wa o y'an ka commune ta ye an b'o ɲini autorité fɛ komi aw tɛ ka appliquer au niveau national mais au niveau communal anw ta y'an ka commune de an b'an ka mɔgɔw de lakana n'a tɛ ka sariya appliquer vraiment an b'an ka mɔgɔw lakana mettez en place une brigade du moins de sécurité an ka se k'an ka mɔgɔw lakana donc n'o bɛ se ka ɲa alors an bɛ se k'o lajɛ mairie kɔnɔ k'o commission sigi sinon a ban ka gɛlɛn dɛ k'aw k'a bɛ se ka ban a bɛ kɛ baara ye ka d'a kan a kɛra bɛɛ lajɛlen ye mais komi a b'an ka commune kun kan sinon an ka jamana accident kabako don bolifɛn ɲɛnama ti yan o ne ye mɔgɔw ye minnu ko k'u taara Egypte ninnu na yɔrɔ Egypte bolifɛn mɔgɔ tɛ fɛn fɛn o la mais hali mɔgɔ tɛ se mɔgɔ ma ka d'a kan n'i ye min kɛ min na o ɲɔgɔnna bɛ kɛ e yɛrɛ de la donc bɛɛ sera quoi mais impunité de bɛ anw ka terrain kan yan bɛɛ b'a dɔn ko fɛn tɛ bɔ a la bi i ɲinɛnen i ka pièce kɔ i ka vignette dili mɔgɔ ma k'a d'a ma a ka taa ci la n'i ka moto ye polisi ka taa o tigi minɛ yarɔ i ɲinɛnen dɛ i ka taa ni vignette ye ka taa présenter e kungo ka gɛlɛn ka tɛmɛ mɔgɔ min minɛna moto nunta kan polisiw bi yan i kungo ka gɛlɛn ka d'a kan e ɲinɛna vignette kɔ dɛ o ye infraction ye c'est vrai mais a infraction kan ka dɔgɔya ka tɛmɛ moto nunta kan mais moto nunta bɛ minɛ a bɛ taa a bɛ tila k'a ye carré kɔnɔ a b'a ka moto nunta daminɛ ko kura o ko bɛ ba cogo di donc polisilakaw a y'a lajɛ vraiment mɔgɔw tɔɔrɔlen don ça vraiment n bɛ dan yan ko mɔgɔ ka ca sinon kuma caman bɛ yen dɛ. Sangarekɛ i ni ce ka brigade sigi mun bɛ se ka commune lakana a hakililaw bɛ yen o brigadiw bɛ yen o an b'a fɔ déjà kin bɛɛ kɔnɔ organisation de bɛ yen décentralisation a bɛ sen na o halisa fanga mun kan ka di commune ma a bɛɛ ma di u ma halisa n'o tɛ halisa polisi tɛ dépend commune na protection civile tɛ dépend commune na gendarmerie tɛ dépend commune na olu bɛɛ ye force nationale de ye mais yanni police communale ka dilan protection civile communale gendarmerie communale
yano gafew ka sigi o ka do bala anti brigade sigi an ka du kelen bɛɛ kɔnɔ an ka brigade sigi du kelen bɛɛ kɔnɔ moto nuntala nu dɔ de den de do dɔ de fa de do dɔ de kɔrɔkɛ de do dɔ de dɔgɔnin de do brigade mun dɛ ni o na to bada o fanga de bɛ ye o bɛ to anw taya la o y'anw ka du kɔnɔ brigadew de ko muru a da ka fasa a da ka bɔ mais sogoni fana a ka fasa dɛ sogoni fana ka fasa dɛ ko maliyɛn k'anw ka segin an danbe de ma tant que ni maliyɛn ma segin an danbe de ma dutigi ka jɔ a jɔyɔrɔ de la dutigi cɛ dutigi muso ka jɔ a jɔyɔrɔ de la den ka jɔ a jɔyɔrɔ la kɔrɔ ka jɔ a jɔyɔrɔ la a ti ɲa koyi n b'i sabali bugu n ye maire chargé de la de sécurité moto nuntala nu m'u ye dɔɔnin don en attendant que pouvoir ka di maire ma a bɛ se ka mun sigi k'a wajibiya polisi kan k'a wajibiya gendarmerie kan k'a wajibiya protection civile kan anw ka population mun ye u bolo kala ta anw ye n'olu sɔnna anw ka hakilila ma polisiw ka baara ma nɔgɔya gendarmerie ka baara ma nɔgɔya donc la brigade familiale. Nous comptons instaurer la brigade familiale en commune 5. Merci beaucoup. Jama silamɛ bɛɛ lajɛlen n'u la. Nin sigi ka fɔ in a diyara anw denbaw de ye kosɛbɛ. A tun ka di ne ye bi muso camanba de ka kɛ yan parce que kuma dɔ bɛ fɔ kɛnɛ kan yan ayiwa fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan caman bɛ u ma deli ka nin mɛn n'i nana kɛnɛ kan i bɛ somɔgɔ sama sɔrɔ. Monsieur le maire bɔra k'a fɔ sisan ko du kelen-kelenna bɛɛ ye brigade ye monsieur le maire o ye tiɲɛ ye dɛ o de kosɔn du minnu bɛ yan bɛɛ lajɛlen ye dutigi ye dutigi caman bɛ yan jeunes bɛ yan nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa nin kuma la kɔsegin nin bɛɛ lajɛlen y'a dama brigade ye ne ka kuma ye foli yɛrɛ de ye Serifila ma kosɛbɛ k'u fo u nana ka na ne sigi ka fɔ in k'an fɛ yan u b'a dɔn k'a fɔ sécurité haminankoba don an ka commune min de don a jama ka ca a ka bon wa a accident ka ca n'an nana an fɛ yan ka na nin kuma sigi an b'aw fo kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn kuma caman fɔra yan vraiment o caman ye ne hakilina de fɔ tun b'a fɛ ka kuma minnu fɔ caman y'o fɔ mais ɲininkali kelen bɛ n fɛ o se monsieur le maire ma o ye jumɛn ye i m'a mɛn i b'a fɔ mɔgɔ ma an bɛ sariya appliquer i kan o k'a sɔrɔ i bɛ sariya de dɔn fɛn jumɛn sariya jumɛnw de bɛ yen n'o kan ka fɔ dugudenw ye u ka se k'o t'u kɔnɔ pour que ka se ka baara kɛ n'u ye u k'o fɔ u denw ye parce que fɛn mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ sariya dɔn koyi an b'a fɔ k'u b'a dɔn u t'a dɔn dɛ surtout denmisɛnnin minnu yɛrɛ sɔrɔla kɔsa in na u si t'a dɔn parce que anw bɛ se k'a dɔn mais an kɔfɛ den ninnu na an mɔdenw u t'a dɔn donc fo ka segin u kana ɲinɛ u kana segin kanni la k'a fɔ u b'a dɔn u t'a dɔn dɛ donc a ye segin sariya kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye mais monsieur le maire aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ pour que ka sariya olu ɲɛfɔ dugudenw ye bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya n'o tɛ i ye stratégie min fɔ n'o ye ka a daminɛ yuri kɔnɔ ka na secteur la ka na commune na i y'o stratégie min fɔ vraiment ne b'o fɛ kosɛbɛ o diyara ne ye kosɛbɛ hakili la u bɛ se ka kɛ fɛnba ye an bolo mais sariya ninnu bɛna kɛ cogo di a bɛna kɛ cogo di k'a fɔ mɔgɔw ye pour que ka se ka sariyaw faamuya. Madame Kouata i ni ce ka contribution n'i ka ɲininkali la an bɛna mun de kɛ pour que ka sariya ninnu kɛ bɛɛ dɔnko ye
intéressant sogobana da na dɔrɔn wele dɔ kɛra o y'a sɔrɔ ni maire yɛrɛ bi ɲɔgɔn fɛ n tilala communication na n ye compte rendu k'a ye a ko ɔ e m'a dɔn i kan ka mun kɛ sisan wa n ko monsieur le maire n t'o dɔn dɛ a ko i ka acteurs locaux ninnu f'i k'u former de mun de kun kɛra dugu yiriwa tɔn ɲɛmaa dɔ ye commissaire dɔ de wele ko dankarilen bɛ sigida la kin dɔ kɔnɔ